kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye tarata ye octobre kalo tile 8 san 2019 dongo wari labɛnna fasirijɛkulu ma fɛ a bɛna lase ne Seydou Sila maraka faama fɛ. Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛla radio bɛn ale kuma so kɔnɔ 97.7 tɔmi kelen fiɲɛ suru ka bɔ Sugunukura Kulucu Nagakɔrɔla na. Kunnafoni bakurubaw filɛ. Farafina woroduguyanfan tɔnba min bɛ n'an k'a ma UEMOA ale ye ɲɔgɔnna jɛrɛ belebele a y'o labɛn Wagadugu mun bɛna waleya octobre kalo tile 7 de k'a kuncɛ a tile 8 na u bɛ ka kuma min kan o de ye maaw n'u bolofɛnw tani ka segin bɛ se ka nɔgɔya sirabaw kan cogo min na. Ministre ɲɛmaa dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise kunungo baara dayɛlɛ kɛra a ɲɛna mun bɛ ɲɔgɔnna jɛrɛ tako filanan a bɛ o kofɔ san 2019 Assemblée nationale o tɔgɔ la. Jamanadenw ka sigi ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen da bɛ don mun na a baarabolo waleyali dabɔra kominiw kɔnɔna na kunungo dungumɛrɛ la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sadani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnni na. An bɔra k'o de fɔ sisan dani na farafina woroduguyanfan tɔn min bɛ n'an k'a ma UEMOA ale ye ɲɔgɔnna jɛrɛ waleya Wagadugu octobre kalo tile 7 de k'a kuncɛ a tile 8 na kumakan min n'u y'o don ba la o de ye gɛlɛya minnu bɛ maaw n'u bolofɛnw tani ka segin na sirabaw kɔnɔna na UEMOA jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ bɛ se ka kɛ o la cogo min na. Sanna kalanso o maa ɲɛyɛlɛkɛ caman olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na i n'a fɔ Institut des Futurs Africains o ɲɛmaa Dr Alioune Sall ale tun bɛ soronnadonbaw minnu bɛ sirabagaboli lahalayaw fɔ olu tun bɛ lakanabaw ka taa se kalanden jolenw jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan kulu fo ka taa se i ka dɔn ka fɔ jamana wɛrɛ maa cilenw an ka jamana kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen yira nin kɛnɛ kan wa a bɛ mɛru UEMOA yɛrɛ u ka san 25 sɔrɔ ɲɛnamayali a bɛ mɛru o la maaw n'u bolofɛnw tani ka segin nɔgɔyali o siratigɛ fɛ UEMOA yɛrɛ a commission ɲɛma n'o ye Abdala Burema ye ale ko nin kɔni ye waleya min ni maa hakili cɛrinenw minnu bɛ ɲɛdɔn kɛ kosɛbɛ baara in na olu bɛ se k'u hakilinaw fɔ cogo min na u bɛ se k'o don ba la yaasa ɲinifɛn ye 100 saradala 25 min ye o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na n'o tɛ k'o ye 100 saradala 11 murumurunin 6 ye an bɛ don min na i ko bi. Jamanadenw ka sigi ka kuma Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen da bɛ don min na a baarabolo a dabɔra kunungo kominiw kɔnɔna na tile 2 Banyango région kɔnɔna na kominiw kɔnɔ a baaraw olu na kɛ ninnu na kɛ ɲɛbila baaraw ye komini 611 Banyango kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen da bɛ don sigi ka kuma min na o bɛ se ka waleya cogo min na n'u ma dialogue national inclusif Segu Gao Tombouctou ani duguba wɛrɛw kɔnɔna na nin baara in a bɛ ka waleya yen nɔ. Abdul Karim Kone ale ka fɔla n'ale ye sous-préfet ye Tombouctou kɔnɔna na ale ko nin ko in kan ka kɛ cogo min na ta ko nin ye bɛɛ lajɛlen da bɛ se ka don ko in na cogo min na bɛɛ lajɛlen ka kɛ hakilina kelen na waati kelen na. Kuluba min bɛ n'o ye an ka jamana foroba sɛbɛn bɛ se ka lakana cogo min n'o ye constitution ye n'u ko ma ko Front National pour la Défense de la Constitution o ɲɛmaaw kunungo u ye wele bila taamakɛlaw ma Laginɛ jamana o kɔnɔna na yaasa fɛn min ye ka dɔn ka fɔ mandat sabanan k'o kana se ka waleya san 2020 na cogo min na kabini jamana ɲɛmaa Laginɛ tɔgɔ la ale ye wele bila Laginɛkadenw ma k'u k'u labɛn ko référendum ko bɛna kɛ n'o ye k'u hakilina ɲininkali kɛ jamana constitution yɛlɛmali cogoyaw kan u ka kalata wasaden kalata waati ɲɛkɔrɔlaw na kab'o kɛra sa wulikajɔw de bɛ ka kɛ yaasa fɛn min ka dɔn ka fɔ Alpha Condé a kana se cogo si la ka dɔn ka fɔ mandat sabanan k'i kan bɔ o nɔfɛ san 2020 Laginɛ jamana o kɔnɔna na Ngwara Daba ɲɛma n'o ye Selu Dalen Jalo ye ale ko wasaden kalata minnu bɛna kɛ k'olu kɔni k'u bɛ ka labɛnw de kɛ yaasa o waati la u se ka constitution yɛlɛma cogo min na fɛn min ka dɔn ka fɔ Alpha Condé ale ka se k'i nɔngɔnma mandat sabanan na Laginɛ jamana o kɔnɔna na. Ni bɛ dan sigi bi laselu la min labɛnna fasirijɛkulu ma fɛ ka lase a balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔn na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma yan'o cɛ n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal banbara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka faama ka journal banbara a ka kunnafoni jataraw an n'a bɛɛ lajɛlen ye wa mun ye reportage vidéo ye sa a bɛ se ka olu lajɛ Malizoom page Facebook ale sanfɛ an b'a fɔ aw ye sa ko k'an bɛɛ sini ni Ala sɔnna. Maraka faama ka bi journal banbara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.